An nisɔndiyalen bɛ aw bisimila aw ka kumaso mandi sanfɛ Renouveau Télévision ka fara Renouveau FM kan 98.1 aw minnu kelen don ka rendez-vous ta sibiri o sibiri ka kɛɲɛ ni wagati kelen ye walasa jamana kunkankoba minnu bɛ yen aw ka bɔ olu kalama tiɲɛ don a kuma caman i t'a sɔrɔ kunnafoni camanba bɛ aw bolo nka i t'a sɔrɔ kunnafoni k'u kunkolow dafa ani fitini minnu b'u jɛ ka se k'olu di aw ma o ye kunnafonidilaw ka baara ye o de la ni jɛmukan in sigira ka kunnafonidilaw wele ka na tubabu b'a fɔ min ma ko les clés de l'information ko nɛgɛ minnu bɛ yen ani kun minnu kan ka tugu ɲɔgɔn na walasa a bɛɛ lajɛlen ka dankɛnɛmaya jamukan in sigi kunba ye o ye n'anw sigira an bɛ kuma faso kunkanko de kan nin dɔgɔkun in kɔnɔ ko cayara dɛ siga foyi tɛ a la hali n'o y'a sɔrɔ Isa Kawujim ale bɔra CNT la nka a bɔra kogoba naani ni ɲɔgɔn cɛ o kunnafoni o fɔkadigi kɛra kosɛbɛ an tɛna kuma o kan bi ka fara o kan an y'a ye k'a fɔ sanction fana taara an ka jamana kan o fɔkadigi kɛra caman fɔra o fana na an tɛna kuma o kan an bɛna kuma bakuruba minnu kan o ye gɛlɛya jugu min ni o cunnen don an ka jamana kɔnɔ tubabuw b'a fɔ ma ko vie chère buru yɛrɛ sɔngɔ o jiginna ka yɛlɛn bibi in na hali n'o y'a sɔrɔ minisiriso y'a fɔ ka fɔ ko buru ye 50 ye nka mɔgɔ t'a dɔn fo wagati jumɛn a bɛna to 50 la ka sɔrɔ kɛ a ntanyinen don minisiriso ani buru dilannaw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a nɛn don ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen nɔ dɔgɔkun in kɔnɔ premier ministre ni dugutigilakaw ani jamana maa ɲɛmaw olu ye ɲɔgɔn ye ka se ka kuma lasigi kɛ o hukumu kɔnɔ motikaw ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ o ye kuma dɔ fɔ o kuma kɛra gasiba ye maa caman fan fɛ an bɛna nɛn don ni ɲɔgɔn cɛ Wagner ko kuma hali n'o y'a sɔrɔ a kun madara minisiri Ablaye Diop ale tilara k'i nɛn don ani ɲɔgɔn cɛ a ye ɲɛfɔli dɔw kɛ jamanadenw kan ka minnu faamu an b'a nɛn don ninnu bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka yanni an ka se olu ma maliden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Guinée équatoriale ma gɛlɛyaba bɛ olu kan bibi in na anw tɛ se ka ni jɛmukan in kɛ n'an ma dakuru ɲɛ kelen fɔ o kan ka sɔrɔ ka tiɲɛ don u bɛ wali jamana kɔnɔ nka malidenw de don o la hakilina minnu bɛ ani ladilikan minnu bɛ se ka di olu yɛrɛ ma ka sɔrɔ an m'a kɛ polémique ye ka sɔrɔ kɛ olu sijɛw ye sijɛ sensible n'i y'a kɛ cogo dɔ la a bɛna kɛ sababu ye hali olu minnu bɛ yen nɔ ka degun se u ma an bɛna dakuru ɲɛ damadɔni fɔ olu kan ka se ka ni baro ninnu kɛ an ka maa welelew Mamutu Tangara ka bɔ journal Les Dénonciateurs la Mamutu i ni fama dɔn n'i tun bɛ ɲɔnɔ mara kɔnɔna la. Jati Isa Kawa k'i fo k'i waleɲuman dɔn. A diyara n ye. An baro kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo. U bɛɛ y'i laminɛ. Renouveau TV a lajɛba Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. A diyara bɛɛ lajɛlen. Mariam Kone ka bɔ Info Matin na Mariam i fana ni fama dɔɔni. A kɛra fama ye muso mɔgɔ tun bɛ k'u plaigner sa ko musotigi y'aw ka fɛn. Y'a ye e de bɛ to ka na ani Mariam Musa Ari Bayiga ale fana bɛ to ka da nka an bɛ musow ɲini kuma bɛɛ k'u fana na o tɛ sɔn ka na kuma dɔ la. Ayiwa ko bɛɛ ni sɔgɔma. A diyara an ye. Ko n baro ko soridi fama ko an kɛlɛkɛ ɲɔgɔn k'a ni sɔgɔma. Ayiwa aw bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna ne tɛ don aw ni ɲɔgɔn cɛ Sori Ibrahim Diallo ka bɔ Renouveau FM na Renouveau Télévision Sori i ni ɲankuma. Kaba an bɛ filɛlikɛ jɛkulu maa bɛ ka an lamɛn sanga in kɔnɔ Mali kɔ ka Mali kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo ka foli kɛ an tɔɲɔgɔn minnu sɔnna sanga in kɔnɔ ka se kɛnɛ kan an ka jɛ ka baro kɛ siga t'a la ɲɛmaaso an bɛ foli bila u yɛrɛ ye ani jamana an tɛ ɲinɛ ale kɔ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen ka dɔw dɔnkɛ jamana marabagaw ye ka Ala ka jamana ta fanga Ala ka d'u ma hali bi danaya min dalen b'u kan ka deli masaramani fɛ Ala ka danaya in timɛ minnu fatura Mali ko kɛlɛ la ka dɔw dɔnkɛw ye minnu banalen don ko Ala ka bana segin kɔ ko nin y'an dɔnkan ye ka bɛɛ lajɛlen fɔ ka waleɲuman dɔn. Ayiwa i terikɛ sigilen don i kɛrɛfɛ bi Maliki Konate ka bɔ Hɔrɔn TV la Maliki ko n k'a f'i ye k'i kɔrɔkɛ de ye Sori k'i janto a la. Kaba n kɔrɔkɛ don n kɔrɔkɛ sɛbɛ fɛnɛ don parce que Sori comme bi a bɛ n kɛrɛfɛ donc an bɛ foli lase i yɛrɛ ma ka foli lase Renouveau lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ma n'a baarakɛla ka taa se fo Bintu Nafo ma ka dɔn k'a fɔ a b'an fɛ yan wagati bɛɛ en même temps ale bɛ kɛ sababu ye ka se k'an kumakan lase yɔrɔ la an tɛ se ka se yɔrɔ min na maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo komi i y'a fɔ dɔw bɛ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'u bɔ o gɛlɛyaw kɔnɔna na an minnu fana bɛ yan nɔ an bɛ dugawu k'u fana ye Ala ka se ka u ka sigidaw ka se k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya minnu bɛ kɛlɛkɛda fɛnɛ na Ala ka kɛlɛ sebaga d'u ma minnu fatura Ala ka hinɛ u la k'a fɔ k'u joginnen don an bɛ dugawu don kɛ Ala ka lafiya dabɔkaw ye. Ayiwa ni foliw kɛra ka ban a tɔ tɛ tɔ wɛrɛ ye an k'an da don kumaw ni ɲɔgɔn cɛ an y'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ gɛlɛyaba walima a bɛ ɲini ka na dɔgɔkun 2 ɲɔgɔnna bɔ gɛlɛyaba binna maliden minnu ni olu bɛ Guinée équatoriale nka malidenw kelen tɛ maa o maa bɛ Guinée équatoriale n'i ye dunan ye i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba y'u sɔrɔ Mamutu e ye kunnafoni dɔw sɔrɔ a kan wa.
jati ne kunnafoni sɔrɔ ka Isa Kawa nka ɲinini kɔnɔna la ni mɔgɔ dɔw yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ tun bɛ bolo la donc an b'a fɔ bi hakilisigi dɔɔni bɛ yen sabula ko nin a daminɛna waati min na u y'a kɛ bɛɛ gosi ye c'est-à-dire papier dafalen bɛ lo papier dafalen tɛ u b'i minɛ u t'i datugu bon u dɛsɛra mɔgɔ minnu na communauté minnu na dɔɔni an bɛ se ka fɔ o chinois ye sabula olu ka mɔgɔ olu kɔnna ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ala ni chinois ka wuli ka jɔ fɛ a kɛra sababu ye u ye mɔgɔ wɛrɛ minnu ka papier b'u dafalen don u ye olu bila ne yɛrɛ ni malien dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ minnu y'a jira k'a fɔ ko olu tun bɛ bolo la donc a ka fisa bi mais a ma ban sabula u kɛlen don ka mɔgɔw cɛ ka t'u bila ɲɔgɔn kan bon an bɛ Mali ka délégation ambassade tɛ dɛ an ma ambassade ka kibaruya jɔnjɔn mɛn a ko la fɔlɔ mais pour le moment an ye mun mɛn an yɛrɛ ka représentant minnu bɛ yen nɔ n'o ye organisation voilà organisation minnu bɛ yen nɔ an ka malidenw tɔgɔ la olu dɔw kɔni ye wulikajɔ kɛ bon ani mɔgɔ minnu kumana u y'a jira k'a fɔ u bɛ dumuni sɔrɔ sisan u bɛ ji sɔrɔ sisan a daminɛ o bɛɛ tun ka gɛlɛn n'i yɛrɛ tun taara k'i bɛ taa intervention kɛ i ka jamanaden tɔgɔ la o tun b'i minɛ donc ne y'a ye ne ka faamuya la nin ko in ye jamana ni jamana de cɛ ye o de bɛ se k'a nɔgɔya facilement chinois ka mɔgɔ kɔnna ka wuli cogoya min na ka se Guinée équatoriale jamana ɲɛmɔgɔw ma ni Mali ɲɛmɔgɔw fana minnu sigilen don yen nɔ dugu belebeleba fila in na Bata ni Malabo n'u sera ka wuli k'u cɛsiri malidenw kungo la a ka ca Ala fɛ nɔgɔya bɛ don ko nin na quoi. Malik e b'a kalama. Kawa ma kalama parce que mɔgɔ caman ko i b'a kalama bɔlɔlɔ sanfɛ mɔgɔ caman bɛ misaw ci a ma u b'a images ci a ma mais a wagati la an y'an yɛrɛ autocensure kɛ parce que autocensure ye fɛn min ye fɛn min n'i y'a sɔrɔ e bɛ se ka publication kɛ mais a bɛ se ka kɛ gɛlɛya wɛrɛ a tigilamɔgɔw ma donc kun min na an y'a kɛ i n'a fɔ a dɔw yɛrɛ bolo k'a fɔ an y'a kɛ n'a fɔ an y'u négliger mais négligeli tɛ parce que anw ka publication bɛ se ka se yɔrɔ la yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ an ma sigi ni mun ye wa fɛnɛ a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye alors que anw bɛ nɔgɔya ɲini de la donc je crois que conseil des ministres ni ma fili semaine 3 walima après kalo 1 ɲɔgɔn na Mali ka lasigiden kura o nomena ka se ka taga yen nɔ donc je crois que an kan k'a to yen fɔlɔ olu ka baaraw kun fɔlɔ kɛ mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka oui kaba degun bɛ mɔgɔw kan o de kosɔn n b'o fɔ n'i y'a mɛn i bɛ communication kɛ a bɛ se ka effet jumɛn di i b'a bɛɛ lajɛlen mesurer fɔlɔ de k'a lajɛ est ce que ne ye nin kɛ nin bɛ se ka kɛ ɲuman ye est ce que ne ye nin kɛ nin bɛ se ka kɛ juguman ye donc i b'o de mesurer fɔlɔ k'a lajɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye bɔlɔlɔ sanfɛ anw bɛ publication minnu kɛ Malabo ou bien Guinée équatoriale ɲɛmɔgɔw bɛ se k'o ye a bɛ se ka kɛ sababu ye k'u funjeni ka se k'a tɔ ka ko yɛrɛ tɔ juguya parce que o bɛ se k'a fɔ ko mun ɲɛma na an b'a tɔ juguya donc o bɛ se ka ko ye walima a bɛ se ka kɛ fɛnɛ an b'a publier a bɛ se ka kɛ fɛnɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye mais anw bɛ côté négatif ne ta k'a lajɛ ka se ka o ye k'o to ye o de kosɔn an bɛ autocensure kɛ kuma dɔ la a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna k'an bannen don mais ban tɛ a kɛ kun ye mun ye ka se ka ko da c'est comme n'i y'a sɔrɔ mun ka pharmacie cira Kati fa vidéo bɛ ka circuler kɔsan na mɔgɔ caman y'a ci a ma dɔw yɛrɛ ko a ma an bɛ publication na mais pourquoi an tɛ nin partager mais pour nous c'est sensible pour l'instant fɛn mun don n'i y'a partager maintenant a bɛ se ka kɛ tiɲɛniba dɔ ye walima a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ sugu dɔ ye degun se wɛrɛ ma walima ka degun se fɛn wɛrɛ ma o kama i bɛ wagati dɔw bɛ yen nɔ i b'o fɛnw to yen fɔlɔ wagati dɔw nata la ou bien wagati dɔw kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ a kan ka partager n'a partager a bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ effet wɛrɛ di donc o kun na an b'a autocensure k'an yɛrɛ kan k'an ɲɛ cogoya kan k'a fɔ ko Guinée fɛn min bɛ ka kɛ k'an t'a kalama n b'a kalama parce que hali l'autre jour bourse travail la dɔ ye ne interpellé ale bɛ sigilen bɛ Guinée équatoriale degun b'u kan ale yɛrɛ nalen Mali la degun b'u kan k'a ɲɛfɔ n ye fɛn kelen min fɔ a na n'Ala sɔnna an b'a hakili to a la mun kan ka kɛ n'an fɛnɛ bɛ se k'an kana se yɔrɔ min na an b'a lase mais fɛn bɛɛ tɛ ka bila réseau sanfɛ walima fɛn bɛɛ tɛ k'i sigi k'a fɔ k'i b'a fɛ parce que a bɛ se ka kɛ tiɲɛni ye a tigilamɔgɔ ma bi bi in na e bɛ ka fɔ a kɛ i n'a fɔ otages ta fanfɛla n'a sɔrɔ an m'an sigi an bɛ fɛn kɛ a ye nin libéré a ye nin libéré mais a tigilamɔgɔ min bɛ bolo la i bɛ se k'a ka vie bila danger la donc o hukumu kɔnɔna na an b'a essayer ka o bɛɛ lajɛlen mesurer nin ko in bɛ cogo min na an ka laji ɲɛma jɔ déjà que autorité in m'a nommé déjà n'a bɛ fɔ ma Mali ka lasigiden Guinée équatoriale donc o kan ka baara kun fɔlɔ min kɛ mais mɔgɔw b'u plaigner min na ko o lasigidenw tɛ ka baara kɛ o yɔrɔ fana bɛ an ka kuma ninnu bɛ kɛ sababu ye k'ale galabu don ale fana na ka wuli ka jɔ ka se k'a jɔ je crois que aujourd'hui parce que ni mɔgɔ si t'a kalama est-ce que ale bɛ fɛn kɛ oui je crois que n'i y'a mɛn k'a fɔ k'a tigilamɔgɔ nommé o kɔrɔ b'a jira ko kɛ b'a kalama an bɔra kalama cogo o cogo a kɛra cogo o cogo olu fana b'a kalama ten misali kelen min bɛ ci a ma a kɛra cogo o cogo misali kelen bɛ ci u ma donc u kan k'u jɔyɔrɔ fa u kan ka mun kɔ la donc i bɛ taa ne di o la
c'est pour ça que ñolo ko wati dawla ibe fen do ibe auto censure ki reka mais wati dola ibe se ka bon ko fen be na wati ni période ko tan to la na wula kan ke ka fo kan fene wuli ka hostilité du sugu do ke ka kuma no fa se gele mais ni aso ko entaro discussion do entamé déjà e mono ke be gele do ko mais ni ay wotaka le fe wotika bo o kan ga sika mun ke ka sika communiquer to communiquer ka sika ko de la bo ke pour ka sika de la Mariam c'est vrai que gele be o ka mais aka fo fene faso do be ka bo akala mate bon ne bi se songa sigi ko doni ni san o san Isaka ba san laban Guinée Équatoriale ni mangan kelen de be ni dunan gen kelen de be a bi fo Maliki ya fo to na mais a bi fo avec sensibilité gouvernement ambassadeur kura min tara sisa digi be ko o de kan pour que ni mi me ke san o san Mali den senga na yala tuguni diplomatie la ni fem bi se ka ke accord bi se ka ke Mali ni Bamako ni Malabo cɛ Bata cɛ pour que ni ka nɔgɔya u ka Malabo plutôt pour que ni ko in ka ban parce que san o san sɛbɛn fura ko dɔɔni fɛnɛ de b'a la an dun b'a dɔn k'a fɔ an ka mɔgɔw fɛnɛ ni a ma nɔgɔn an ka mɔgɔw ma bɛɛ a b'a ye sɛbɛn fura fɛnɛ t'an bɛɛ bolo yɔrɔ la sɛbɛn fura t'an bolo mais a t'an bolo yɛrɛ de Maliden ka sɛbɛn fura ko ye baara ye an bɛ misali ta hali carte ni n'aw kan kuma o kuma an bɛ mankan y'o la jamana dɔ ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw la Gabon Faransi kuma o kuma carte ni ko mankan bɛ yen mais min talen filɛ nin ale de bilalen don a la sɛbɛn fura minnu kan ka ɲini i b'a fɔ dɔgɔ Tangara y'a fɔ cogo min na Chine wulila fɛ joona cogo min na an fana ka wulila fɛ ten joona pour que ni kɔni ɲinanta kɔni kɛra o banna Maliki ye min fɔ n'an ko an bɛ segin a bɛɛ ka tɔɔrɔ minnu ni fɛn minnu bɛ mɔgɔw kan ou bien ka Guinée Équatoriale autorité lagosi k'u ye min kan na an dun ma tila fɔlɔ bamananw b'a fɔ ni bolo bɛ ɲintigi da i b'a tama de mɔmɔ fɔlɔ donc an bɛ fɛɛrɛ de kɛ sisan min talen filɛ ambassadeur min talen filɛ a ka fɛɛrɛ kɛ walasa ni problème bɛɛ ka je crois que transition yɛrɛ ye ni occasion ninnu de ye ka caya a bɛ se ka dan sigi ni problème ninnu na pour que san wɛrɛ décembre san laban mana daminɛ tuguni an ka na girin ka jɔ wɛrɛ daminɛ. Sori Ibrahim Diallo. Ala k'an bɛ sababu ma. Amina yarabi. An bɛ dugawu don kɛ an balima minnu bɛ Guinée Équatoriale ni caman joginnen don. An bɛ dugawu don k'u ye Ala ka bana in Ala k'a segin kɔ. Amina yarabi. Kaba kibaruya in an y'a intéressé la kosɛbɛ. Kunnafonidila wagati dɔ la ni gɛlɛya donn'i ka jamana kɔnɔ ni gɛlɛya b'i ka jamana kɔnɔdenw ka jamana wɛrɛ la i ka wuli ka jɔ o fɔlɔ kan ka kɛ fura bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya la cogo min na man da la k'a fɔ ko kunnafonidila kan ka to kɔ o baara kɛli la an wulila an y'a ɲɛɲini sabula maliyɛn caman de bɛ Guinée Équatoriale u ka yɔrɔ min bɛ yen ko Bata c'est la capitale économique maliyɛn minnu bɛ yen u kɛlen bɛ ka jɛkulu sigi kɛrɛnkɛrɛnya la wulikajɔ min bɛ ka kɛ sisan an b'u ka jeunesse de fo Bana Keita ale président ye Bata capitale économique c'est sensible d'accord bon i janto la OK d'accord seulement u ye min kɛ n bɛ ka wulikajɔ u ye min kɛ ka maliyɛnw dɛmɛ o wulikajɔ n bɛ k'o de ɲɛfɔ sinon gɛlɛya nin tiɲɛ don san caman nin bɛ kɛ mais pour cette fois-ci bolofa bɛ nin kan ka sababu kɛ fɛn damadɔ ye tiɲɛ don papier ko bɛ yen mais papier ko min n'u bɛ ka ɲangi a la nin papier in bɛ Guinée Équatoriale marabagaw yɛrɛ de ka laɲini ye d'abord avant que an ka se nin gɛlɛya nin bɛɛ lajɛlen ma u ka jamana marabagaw kɛrɛnkɛrɛnyala lakana tigilamɔgɔw n'o polisiw ye u ye wulikajɔ kɛ ka campagne de sensibilisation ba kɛ dunan fɛn fɛn bɛ Guinée Équatoriale ka yira u bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ u bɛna wuli ka sɛgɛsɛgɛli kɛ dunan minnu bɛ yen papier min b'u bolo ani olu yɛrɛ ka jamana papier min yamaruya u ma ko bɛɛ lajɛlen ka papier ninnu ɲini fɔlɔ i bɛ dugu min na i ka taa dugutigi fɛ papier fɔlɔ min bɛ taa dugutigi fɛ a bɛ fɔ ma ko certificat de bonne conduite o b'a yira k'a fɔ n'i bɛ nin dugu la n'i tɛ koloba la lakana tigilamɔgɔw y'a ɲini dunan bɛɛ lajɛlen fɛ i ka taa dugutigi fɛ yen ko o sɛbɛn papier k'o ɲini i bolokɔrɔ o sɛbɛn in a fɔra o ɲɛna lakana tigilamɔgɔ jamana marabagaw fɛ o sɛbɛn certificat de bonne conduite o bɛ ɲini dalasi 100 gɛlɛya sɔrɔla o la sabula dunan minnu bɛ nin dugu kofɔlen ninnu na u wulila ka taa dugutigiw fɛ yen lakana tigilamɔgɔw n'o ye jamana marabagaw ye olu ye 100 de f'u ɲɛna
mais dugutigi dɔw bɛ certificat de bonne conduite di 1000 dɔw b'a di 2000 dɔw b'a di fo 4000 u ko ko bon an kɔni lakana tigilamɔgɔ n'o jamana marabagaw ye olu donna an kan k'an wele ka ɲɛfɔli kɛ an ye a fɔra an ye ko gafe min n'an b'a ɲini aw nagakɔrɔ kɛmɛ don mais aw bɛ k'a di 4000 donc olu kɔni mako bɛ papier la dɔw y'a ta fo 4000 o ye papier fɔlɔ ye papier filanan a bɛ fɔ ma certificat d'embauchement c'est-à-dire que o bɛ ta mairie de la o fɛnɛ a fɔr'u ye jamana marabagaw fɛ o papier o mairie la o bɛ di aw ma 1000 mais o gɛlɛya fɛnɛ min ye a tɛ ka di 1000 mairie la dɛ a bɛ ka di fo 4000 mairie la donc an ka dunanw ye gɛlɛyaba sɔrɔ ni papier ɲinini na papier laban d'accord papier laban kaba o ye policiers yɛrɛ bɛ min di i ma n'o ye séjour ye o durée de validité ye kalo 3 de mais o yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔli kaba suratutigɛ don a da ka gɛlɛn dɔɔni a da ka gɛlɛn a sɔrɔ man di donc sisan malgré toutes ces difficultés u wulila ka taa polisi commissariat la ka taa mairie la ka taa dugutigiw fɛ ka nin papiers bɛɛ nin donc ka tila ka nin signer ka d'u ma mais jo tɛ mɔgɔ ni i a kɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ sinon mɔgɔ ninnu bɛ ka min kɛ an b'a dɔn k'a man ɲi o janvier kaba donc u ye nin papier bɛɛ lajɛlen ɲini ka nin papier sɔrɔ u bolokɔrɔ à leur grande surprise u ye mun kɔlɔsi dɔw dalen so kɔnɔ u bɛna ka dakari i muso ni den papiers bi bɛɛ lajɛlen b'i bolo ka taa ni ye an ka maliyɛn jɛkulu minnu bɛ yen u wulila ka se jamana marabagaw ma ko mais an ma nin faamu dɛ sabula aw ko k'a ka an ka papier fɛn o fɛn ɲini an ye u sɔrɔ an bolo kɔnɔ malgré ces papiers la aw ka lakana tigilamɔgɔw nana ka an malo an ka denbaya la dɔw yɛrɛ bɛ yen i ka fɔya bala olu bɛ si u ka butigi kɔnɔ kaban ka t'u ka butigi dakari ka taa ka t'u datugu ka taa ka butigi dayɛlɛ ne t'o cogo la ten an ka jɛkulu minnu bɛ Bata capitale économique la n tɛ malabo ma dɛ u ye farankani kɛ u taara bila stade belebele de kɔnɔ kaban en tout cas au stade kɔnɔ tout ce qu'ils ont besoin coronavirus tɔw kun lasagolen don yɔrɔ min kaba degun dan don mais ni mɔgɔ n'aw bɛnna aw bɛ se fɛn caman na ji bɛ yen siyɔrɔ bɛ yen mais dumuni tɛ d'u ma dɛ donc an ka jɛkulu minnu bɛ yen olu de farala ɲɔgɔn kan ka yala yala maliyɛnw bɛ yɔrɔ min na dibi la ka taa dumuni fɛn ka wariw fara ɲɔgɔn kan ka malo ni dumuni san ka taa d'u ma mercredi o yɛrɛ kun gɛlɛyara donc an b'a résumer dɔɔni donc sisan an bɛ min résumer nin bɛɛ kɔfɛ ka yira Mali marabagaw la ambassadeur min talen bɛ Malabo mansin min b'u bolo n'a bɛ raveki kɛ ka bɔ Bata ka taa Malabo ça fait à peu près 300 000 francs de francs CFA ka bɔ Bata capitale économique la ka taa Malabo joli capitale politique 600 dɔ b'o kan gɛlɛya b'a kɔnɔ ka sababu kɛ raveki dama dɔrɔn pour que mansin min bɛ yen i ka se ka raveki kɛ donc an b'a fɔ jamana marabagaw ye u ka mansin nin a kana dan Malabo dɔrɔn ma a ka taa Bata a ka cɛya pour que maliyɛn minnu bɛ yen n'a fɔra ko papier ko n'o ye a ka daminɛ nina la o sɔrɔ ka teliya u fɛ walima certificat individuel o sɔrɔ ka teliya pour que ni i kan ka papier min ɲini Guinée équatoriale o ka nɔgɔya bolo ka bɔ kuma in kɔnɔ ka ɲini jamana marabagaw fɛ u ka wuli k'u jɔ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ tiɲɛ don mais jamana kɔnɔden ni a bilara degun kɔnɔ a tɛ i jigi da maa si kan n'i y'a ka jamana marabagaw cɛ donc an b'a welewelekan fili u fɛ ambassadeur min talen filɛ nin ye a ka wuli teliya ka taa se jamana marabagaw ma fiɲɛ bɔda ka di mais an ye min kibaruya min mɛn an y'a mɛn ka fɔ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka fɔ Guinée équatoriale président yɛrɛ denkɛ min bɛ yen ale de bɛ ka kɛwalew kɛ ka yira population na k'a fɔ a ye tugu an kɔ ni ala y'a kɛ don nalenw na ni n ye fanga sɔrɔ an ɲamɛ ninnu kɛcogo la jamana n bɛ moyen sɔrɔ ka jamana lakana ayiwa an t'a fɔ n ala ka n'a nɔgɔya ale nka an b'a fɔ ala ka gɛrɛndɛ don a la ayiwa an maliden minnu bɛ yen nɔ an b'a dɔn ka fɔ a camanba bɛ yen mun b'an ka jɛmukan in lajɛ an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ Maliki ye min fɔ aw bɛɛ taw ye tiɲɛ ye Maliki ye min fɔ le sujet est sensible on fait attention walasa an kana degun se olu yɛrɛ ma ne ye a introduire n'a ye kun jumɛn na mɔgɔ caman bɛ yen minnu t'a kalama olu ka bɔ a kalama maliden minnu bɛ yen nɔ u bɛ degun min kɔnɔ mais an tɛ kuma fɔ walasa ka se ka degun ta ka s'u ma an b'a f'u ɲɛna maliden fanba bɔra a kalama bi gɛlɛya min b'u kan hali u kan ka wari ci minnu ma olu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ ta ka wari ci ma tuma o tuma n'a ma wari ci tile filanan na o kɔrɔ ye ko gɛlɛya b'a kan aw fana kana gɛrɛndɛ bila u kan o la an bɛ don an ka bakuruba filanan kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ gɛrɛndɛba donna sɔngɔko fana na sɔngɔw bɛɛ lajɛlen nka a symbolique yɛrɛ ye min ye o ye buru ye i b'a dɔn sɔngɔ yɛlɛn
misaliya suru ye ni buru yɛlɛnna dɔrɔn mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ ko sɔngɔ yɛlɛn kelen don jamana kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye jamana dɔw kɔnɔ ka gɛlɛya don c'est pas parce que ko buru yɛrɛ mais buru ye symbolique de sɔngɔ yɛlɛn na an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔ a gɛlɛyara jiginka yɛlɛnw kɛra a la kuma cayara a la 50 don 60 don syndicat yɛrɛ tilala 2 ye Mali e b'a faamu cogo di Kaba ne b'a faamuya cogo min na parce que n y'a ye wagati min na je crois que an y'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ u ye communiqué fɔlɔ min bila c'était le 30 octobre k'a fɔ ko u bɛna taa grève la le 1er ko buru sɔngɔ bɛ yɛlɛ mɔgɔw yɛrɛ ɲininka mais communiqué in date ye le 1er mais an bɛ le 30 la o kɛra cogo di parama communiqué in kɔnna ka bɔ a date ɲɛ o kumu kelen kɔfɛ an ye ministère mɔgɔw bɔra olu fana ye a démenti k'a fɔ ko fɛn min don ko fausse information don ko foyi tɛ fara buru kan ko kumakan min filɛ nin ye k'a kɛ n'a fɔ communiqué in tɛ tiɲɛ ye a bɔra yɔrɔ min na comme mɔgɔ wɛrɛ de y'a fabriqué k'a bila donc mun an fana ye intéressé dossier la ka se k'a ɲini k'a dɔn ka se syndicat wɛrɛ boulangerie mɔgɔw n'o union k'olu ɲini k'o dɔn yala kumakan ye tiɲɛ ye wa an y'a ye k'a fɔ communiqué in digera k'a signé don min na u ye lajɛ dɔ kɛ o la u ye vidéo dɔ kɛ ka se ka déclaration dɔ kɛ donc c'est comme u ye déclaration min kɛ devant les médias o de la constitue communiqué in ye donc an bɔra k'o fɛnɛ fɔ gouvernement a démenti mais ninnu fɛnɛ ka fɛn b'u ta sira kan donc maliyɛnw tora ten gouvernement ministère a démenti DGCC a démenti mais le lendemain le 1er an bɛɛ wulila an y'a ye k'a fɔ buruko gɛlɛya tun bɛ o ye tiɲɛ buruko gɛlɛya tun bɛ 60 don ni 60 t'i kun i t'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ tun taara fo 70 la donc o kɛlen ministère mɔgɔw y'u wele ka taa k'u ka sigi ka fɔ k'a la donc u yɛrɛ ɲumana k'u menacera u ka ɲɛmɔgɔ min tun bɛ k'o menacera donc hukumu kɔnɔna na k'u sɔnna ministère ta ma nka u b'u ka boulangerie datugu a su fɛ ne ni boulangerie tigi caman kumana i b'a ye k'a fɔ u bɛ farine sɔngɔ f'i ɲɛna i bɛ taa sɔrɔ 600 farala dɔw kan 500 farala dɔw kan a cayalenba kɔni ye 700 ye mun farala farine sɔngɔ kan parce que farine taara jɔ fo 21 000 ɲɔgɔnna dɔw fo 31 000 et quelques 31 075 000 je crois ni caman voilà donc u qualité bɛ ɲɔgɔn ye donc olu y'o fɔ k'a da o kan ko dɔ farala farine sɔngɔ kan ni dépense bɛ ni fɛnɛ bɛ yen nɔ ko de kosɔn olu ko k'a fɔ k'u tɛ nin si lajɛlen kɛ ko alors que ni gouvernement tun ye tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛn dɔ la k'o tɛgɛnɔ bila kɛra sɛbɛn na si je ne me trompe pas c'était mars ou bien avril juillet voilà k'u ye tɛgɛnɔ bila kɛ o sɛbɛn min na ko nka ko o ma se ka lawaleya k'o bɛɛ la ta dɔ farala sɔngɔ kan donc mais o bɛɛ la ta n'i ye gouvernement mɔgɔ jateminɛ k'a fɔ n'i ye dɔ fara fɛn kan o bɛ t'i ka yɔrɔ datugu mais an bɛ ɲininkali tɔ min sigi yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ bi na jamana yɛrɛ gɛlɛya kun kan ka bunakun yɛrɛ kan n'i y'a ta k'a lajɛ Mali dɔrɔn tɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen don mais problème yɔrɔ min na maliyɛn ka sɔrɔ da a ka sɔrɔ maliyɛn ka sɔrɔ ka dɔgɔ n'i y'a ta k'a lajɛ maliyɛn ta 100 sara i bɛ taa sɔrɔ 80 mun bɛ yen nɔ k'a fɔ k'a bɛ 20,000 sɔrɔ a tɛgɛ la kalo kɔnɔ o y'a k'a fɛn a ka dɔgɔ donc n'i y'o jateminɛ ka tila k'a fɔ k'e b'o ka dépense bɔ a la bi na fɔlɔ anw fitinama i tun b'a fɔ ko nasɔngɔ ye dɔrɔmɛ 100 ou bien 200 yɛrɛ tun mana kɛ mais a fɔ ko ninnu ye faama ye ko 200 d'u ka nasɔngɔ ye mais bi na 500 yɛrɛ ka dɔgɔ hali 1000 yɛrɛ ka donc n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn maliyɛn ka sɔrɔ dɔgɔya o de kɛra sababu ye bi na hali ni dɔrɔmɛ 1 farala fɛn kan ani fɛnɛ Mali gɛlɛya ye fɛn min ye ni dɔrɔmɛ 1 farala fɛn kan non o y'an ka taa de a bɛ yɛlɛ ne a tɛ jigin Mariam e bɛ jɛkulu dɔ yɛrɛ la ka fara nin bɛɛ lajɛlen ka jɛkulu min ni o yɛrɛ ko k'a fɔ ko fɛnw sɔngɔ yɛlɛnin k'a kan ka jɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Front Populaire contre la vie chère aw ye ko in ye cogo di anw ye ko in ye cogo min na nɛgɛnin tɛ jamana jɔ quoi siga t'a la public reportage kɛli journaux kɔnɔ ka tila k'a fɔ ko radio privé ka a fɔ ka durun fɔ population kun o tɛ jamana jɔ Maliki y'a fɔ cogo min na u b'u ka communiqué de kɛ mais la réalité est la réalité kaba an bɛ min f'i ɲɛna nin buru in u m'a fɔ k'a jiginna an tɛ 50 la an tɛ kalo 1 kɛ nin na a bɛ yɛlɛ a nɔ la munna parce que pilotage à vue de ka di ministère du commerce n bɛna min f'i ɲɛna an ye sogoko kɛ tan u y'an sigi tabali kan mais je préfère parler ici en tant que journaliste en tant que membre du front quoi u ye front mɔgɔw sigi tabali kan k'a f'u ɲɛna ko sogo tɛ se ka na 440 n'a nɔ la mais u bɛ 20 fara kan an ye dɔgɔkun 1 kɛ subvention min bɔra k'a di boucher ni fɛnw ma o wariko yɛrɛ ɲagamina ala tile 4 an y'o de kɛ
sogo yɛlɛla nɔ la hali sisan sogo ma jigin bilen sogo ko kuma tɛ ka fɔ a kun y'a fɔ u ɲɛna fana a yɛrɛ de bɔra dɛ o la ne u bɛ ka communiqué minnu ni publier reportage minnu kɛ tan ça n'a rien à voir avec la réalité parce que u delila ka nin ɲɔgɔn kɛ ni conseil des ministres kuma nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye anw de bɛ fɔlɔ na anw de b'a kala minnu bɛ fɔlɔ na olu de b'a kalama parce que je suis là en tant que journaliste d'info matin nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye u ye nin mesure ninnu ta mais a tɛ nafa ɲɛ dɔw yɛrɛ bɔra ka kuma caman fɔ ko politique mɔgɔw b'u kɔfɛ da donna ta bɔra ta a tɛ nafa ɲɛ solution tɛ ninnu bolo fɔlɔ m'a fɔ n ko hali ni solution b'u bolo u ma bila a appliquer ka fɔlɔ an bɛna tila ka réflexion kɛ solution min bɛ se ka kɛ k'a sababu kɛ buru sɔngɔ fana bɛ ka dépend farine ani fɛn wɛrɛw de la an bɛ tila ka réflexion sori e y'a ye cogo di kaba tiɲɛ don mais a ka di ne y'an ka kuma vie chère k'an ka buru to yen quoi ne bɛ dugu min na dans mon village moi je peux faire des années ne tɛ buru sɔrɔ ka dun da la mais a ye sabali sa an ka buru ko kuma an kanu ta ko yanka an ka tɛmɛ u da fɛ tiɲɛ don je vous en prie i bɛ répondre non an ka kuma vie chère i bɛ thème dɔ de ta ka vie chère développement mais an kana buru dama ta ka yanka o hali fɛn bɛɛ tulu tɛ sɔrɔ le Mali aujourd'hui ça fait 1,200,000 et quelques mille kilomètres carrés. Tulu tɛ du village la. Dugu bɛ u bɛ sali san kɛ u tɛ buru sɔrɔ u da la ka dun. Kaba moi je préfère la vie chère qu'on en parle. On en parle. Thème ye vie chère. An ka gɛlɛya yɛrɛ Mali yɛrɛ gɛlɛya ye min ye n'an bannen bɛ k'a fɔ n'an b'a dɔn. An filɛ wagati min na Kaba. Pour la première fois an ka sɔrɔ Maliki ye a ko gɛlɛya min bɛ jamana in kan bi Mali kelen tɛ. Wulibali don dɛ. Taa Côte d'Ivoire i b'a kalama cogo min. Malo bɔrɔ ye 6000 de sukaro min kilo yan n'an b'a san 220 bi 200 de don sukaro yɛrɛ tɛ Côte d'Ivoire Mariam i jɔ san ka tila je n'ai pas fini n b'a fɛ ka min yira i la tout simplement an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Mali kelen tɛ bi Kaba faut que an ka so mais an t'a de kuma fɔ an filɛ wagati min na c'est normal an ka fɔ jamana marabagaw ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la et c'est normal mais ni ne ye miiri bi ka jamana in lajɛ an ni jamana si tɛ kelen an bɛ transition de kɔnɔ transition kɔnɔna la Kaba il faut qu'on accepte de souffrir. Ça fait 3 mois aujourd'hui. Madame Matlasa, ça fait 3 mois. Demain, si t'es cassé Mali, Mali va ka balo. Aïe, ka musaka de là. Donc, n'en bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Sanction minnu tali b'an na, an b'a kalama o. A duguni tɛ maa si la. Donc, an ka sɔn. Ni an bɛ yɛlɛma nɔfɛ, n'an bɛ la vie moins chère nɔfɛ, an ka sɔn degun min bɛ yen bi. L'appel que moi je lance, il faudrait que attention. Mais clair Mamtou, yani nga di Mariam. Sinon ne ma mena. Ne akila mwe ka ira ka fo an sona. Jamana be jamana sita to la tuguni. Mais jamana fo ifana te. Jen kono janom fana ti ka fele ti ka pour que aga jamana dum se ka la atuka amna. Voilà. Mais niveau qui comparaison que c'est vrai et Mali et Côte d'Ivoire ti malo dungoro. On est d'accord mais am se ka Sahel jamana tout fait wara duba am se ka Sahel jamana malo ouais on a basé malo ya famia bon malo temene kofe sugaro bore nang ma sa 50 kg nang ma sa keme wa saba ani keme wolofla bio kera wa duru ani keme duru ego chodi tulu ti se ga san donc n'a ko k'an ka bɔ buru kelen na an ka t'o tɛrɛ kan n'an bɛ taa bɛɛ la i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya in bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la donc buru tɛ se ka bila sabula nin y'a fɔ cogoya min na hali n'a y'a sɔrɔ dugu dɔw bɛ yen olu tɛ buru dun mais Mali kɔnɔ jama fanba ka dumuni dun ta buru b'a la quoi o kɔni o il faut k'o faamu bon maintenant mun de bɛ ka na ni nin ye sisan ne ɲɛ b'a la an ye waati tɛmɛ waati min fana tun ye transition kɔnɔna ye mɔgɔw nana minnu nana fɛlɛ ɲuman tigɛ o waati transition de don mais pendant combien de temps sanction fana tun b'an kun an bɛ kalo 6 kalo 7 ɲɔgɔn kɛ non c'était des sanctions économiques donc an ye kalo 7 kɛ saraw à partir du 25 hali pensionnaires b'u ka sara sɔrɔ sani le bi kɛ Cheikh Moro Jara ka waati sani kalo tile 30 kɛ o kɔfɛ tulu jiginna sukaro jiginna malo jiginna gaz jiginna gaz tora nɔ la non gaz jiginna il a subventionné les gaz parce que gaz tun bɛ kɛmɛ seegin kɔ la hali jiginna kana kɛmɛ 6 la mais gaz tora nɔ la gaz tora nɔ la maintenant ne bɛ ka mun fɔ bon ne bɛ ka mun fɔ ni jamana ɲɛmɔgɔ y'a dɔn k'a fɔ ko jamanadenw hamina ko fɔlɔ de ye lafiya ye u ka gaw kɔnɔ n'u y'o dɔn dɔrɔn solution bɛ sɔrɔ nin na n y'a ye
ni conseil des ministres tɛmɛnen u ye mesure dɔw ta k'u bɛna fɛn dɔ subventionné i y'a faamuya bon malo b'o la sukaro b'o la ani dala o ye kunnafoni duman ye voilà donc u y'o fɔ mais Mali in kɔnɔ nɔ fɛn caman fɔlen t'a kɛli ayiwa Mariam transition sori ka fɔ la transition wagati do an ka an janto an ka kɛtaw ni an ka fɔtaw la yalima vie chère kɛlɛ kan ka dabila ko parce que k'an bɛ fanga cɛ furancɛ fanga kɔnɔ kɛlɛ tɛ dabila dɛ sori ko k'an ka kɛlɛ jɔ dɛ m'o fɔ dɛ m'o fɔ kana kuma don na ma min fɔ i ye jumɛn fɔ tila ka kuma di awɔ n bɛ tila ka kuma di Bugunikaw b'o de fɔ dununkan o balakan o kɔngɔtɔ tulo bɛ kulunkalakan de la siga foyi t'a la an tɛ vie chère ko kɛlɛ dabila Modibo Cheikh Modibo Darama Sow a bɛ yen a faden mɔgɔ faden tɛ mɔgɔ ye transition na an ka efforts fara ɲɔgɔn kan mun y'a to fɔlɔ Cheikh Modibo ye fɛn kɛ ne ye n ka enquête ninnu k'a kan tiɲɛ don u b'a fɔ ko gouvernement ye caman bɔ a ka dépenses la mais Cheikh Modibo u ye min bɔ a la ni olu ye Cheikh Modibo min bɔ a la hali ni Cheikh Modibo ta tila fila ye a tɛ olu ta olu t'a dɔn b'a fɔ cogo min na olu ta m'o hakɛ bɔ fɔlɔ ayi u ta m'o hakɛ o sɔrɔ kelen ye fila subvention ko in dɛ isa problème bɛɛ bɛ subvention ko in de la an ye sogo ko subvention in yan an farala donc subvention bɛ di dɔw ma mais u t'a sɔn ka jigi kɛ u tɛ sɔn ka jigi kɛ et puis subvention dɔw fana tɛ s'a seyɔrɔ la o de kɛra sogo ko in na an b'a kalama boucher ɲɛmɔgɔw tulo bɛ ne na cɔ u bɛ se ka bɔ ka communiquer k'a sɔsɔ n'u bɔra ka communiquer k'a sɔsɔ n bɛ bɔ ni preuve ye k'a yira maliyɛn bɛɛ la a bɛ taa a tɛ s'a a kɛcogo la mais Cheikh Modibo y'i janto o yɔrɔ ninnu de la kosɛbɛ subvention dɔw bɛ yen a yɛrɛ ma sɔn malo ni fɛn kuma dɔw la a ma sɔn ka subvention di a yɛrɛ wulila ka taa négocier ka na fɛn bɛɛ da jiginna pour que o se ka kɛ Cheikh Modibo Darama sa fɔlɔ donc subvention kana di nka ka taa fɛnw négocier k'u sɔngɔ jigin ka na k'aw ladon kana n'u ye k'a cɛ ka don i b'a fɔ tɔntɔn i ka fa numéro a fɔ cogo min na tɔntɔn Bago y'a fɔ cogo min na voilà an b'o de dɔn mais o bɛna fɔ sisan o bɛna bɔ ni fɛnw na ne ye littéraire de n tɛ scientifique ye n tɛ mathématique dɔn mais o bɛna bɔ ni calcul jugu ni fɛnw ye mais o de bɛ kɛ yɔrɔ tɛ Côte d'Ivoire u ye san 10 min kɛ Côte d'Ivoire fɛn ma yɛlɛ mais Bago tun y'o de kɛ o a taara fɛnw cɛ ka na a yɛrɛ a bɛɛ négocier ka subvention caman ba bɔ fɛn fɛn bɛ se ka kɛ n'a subvention se ka k'a la pour que mɔgɔ ka lafiya fo ni subvention kɛra diyagoya yɔrɔ min na a b'o de subvention Malik mun kan ka kɛ an donna mun kan ka kɛ kaba an kana polémique n y'a fɔ n tɛna polémique mais faut que sori k'a faamuya ne bɛna a d'e ma sisan faut que sisan sori k'a faamuya gɛlɛya min bɛ yen nɔ diɲɛ bunakun k'a bɛ yen parce que bana min bɛ yen n'an b'a fɔ covid o kɛra sababu ye ka gɛlɛya in boli diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ mais Mali ka cas spécifiquement n'i y'a ta k'a lajɛ mun de b'a to maliyɛn bɛ kule n'an ko k'an bɛ misaliya ta jamana wɛrɛw ma sori filɛ nin misaliya yɛrɛ ko k'an ka misaliya ta Côte d'Ivoire denw bɛ taa kalan na olu bɛ ekɔliso la u bɛ kalan na o Côte d'Ivoire kuranko ni Mali kuranko tɛ kelen o Côte d'Ivoire jiko ni Mali jiko tɛ kelen o Côte d'Ivoire sarako ni Mali sarako tɛ kelen o n'u kan ka comparaison kɛ n'an bɛ comparaison kɛ an bɛ comparaison kɛ nin bɛɛ de la o est ce que maliyɛn bɛ ten wa donc i b'o bɛɛ de jateminɛ bi bi in na n y'o de fɔ n ko n'i bɛ maliyɛn ta 100 sara 80 hali ni kuma diyara n b'a fɔ ko 90 mun bɛ yen k'a fɔ k'a bɛ 20 sɔrɔ a tigɛ la e ka so sara b'o la ka denw ka ekɔlisɔngɔ b'o la ka kuransɔngɔ b'o la ka jisɔngɔ b'o la ka furakɛli sɔngɔ b'o la ka ban ka tila k'e bɛ dumuni fɛnɛ san i b'a kɛ cogo di e b'a kɛ cogo di an k'a kɛ misala dɔrɔn ka dugunisɔngɔ dɔrɔn k'e ka nasɔngɔ dɔrɔn kɛ 500 ye kalo la o joli tɛ 15 ya 15 bolo 20 la a tɔ joli 50 bɛ so sɔrɔ Bamakɔ y'a ka don a kɔnɔ donc il faut k'an ka fɔ ɲɔgɔn ɲɛna Bamakɔ fana kelen tɛ dɛ ayi n bɛ ka fɛn hali Bamakɔ dɔrɔn tɛ n bɛ k'a fɔ parce que misala ni ko Bamakɔ kelen tɛ n'i y'a mɛn jamana bɛ IBK taara Bamakɔ de ma IBK la ta wa an ka Bamakɔ de IBK la ta ko capitale c'est à dire mɔgɔ b'a fɔ ko capitale le jamana mun kan ka kɛ bi pour que ka sɔngɔw jigin mun kan ka kɛ c'est très simple kaba ni ko c'est très simple la mɔgɔ b'a fɔ ko wa i bɛ ka ko nɔgɔya da train de vie ka nɔgɔya n'a bɔra Assimi Goïta la o ye fond de souveraineté ale yɛrɛ a ye fond de souveraineté ne da ka sara tɛ dɛ a fond de souveraineté yɔrɔ dɔ de ta k'o bila kɛrɛfɛ ka fɔ k'a b'o don min na nka e ɲɛ bɛ minisiri jumɛn na kaba u don finiw lajɛ ninnu don finiw an b'a fɔ ko wa an ka Mali dulokiba don taa sugu la i ka taa sɔngɔ ɲininkali kɛ fɛ wa 40 kɔw de don mun y'a to e t'a don non kaba jusa n bɛna mun f'i ye mun y'a to e t'a finiw don sinon a ka di e k'a don a fini cɛ ka ɲi o mun y'a to ne t'a don a ka di ne k'a don parce que a sɔngɔ e ɲɛ bɛ bazɛn min na an b'a fɔ oui bazɛn mais a sɔngɔ ka ca ni bazɛn parce que coton pur de don a bɛ dilan tigɛ de kaba a bɛ kɛ sababu ye ka an kana don a bɛ kɛ sababu ye k'o kɛ mais problème bɛ yɔrɔ min na wari min bɛ don a la donc k'u ka terrain e ɲɛ bɛ minisiri jumɛn na taa cérémonie na i b'a ye minisiriw bɛ na VUT mun na u bɛ na mobili mun na
ta ministre ka cérémonie dɔrɔn na hali l'autre jour mina solution le fɔ ni o ta cérémonie dɔrɔn na cérémonie na i b'a ye u bɛ tapis rouge da ka tanti dɔ i bɛ taa sɔrɔ o décoration sɔngɔ ka ca u ka terrain de vie jigin o ye kelen filanan fɛnɛ jumɛn ka fɛnw subventionner ministère l'autre jour conseil des ministres la u ye tɔnni hakɛya dɔw de fɔ mais pourquoi u t'a fɔ ko bon an b'a jigin ka bɔ nin bɛɛ kan pourquoi u tɛ se k'o fɔ balo sɔngɔ ka nɔgɔ tel terikɛ y'a fɔ cogo min na u ka balo la don n'i y'a sɔrɔ balo kɔni don ni balo kɔni don n'a bɛ don jamana kɔni kɔnɔ jamanadenw ka lafiya ɔhɔn a ka don n'a ye mais sira wɛrɛw bɛ yen nɔ Mali bɛ sɔrɔ min kan dɔɔni tɔw bɛ yen kaba problème min na bi bi in na jamanakɔnɔdenw pour que ka lafiya fo que ɲɛmɔgɔw k'a dɔn parce que olu bɛ mun sɔrɔ ka so k'a dun jamanakɔnɔden fanba caman de bɛ mun t'o sɔrɔ hali u t'a sɔrɔ dabi la donc u ka fɛnw sɔngɔ jigin bɛ jigin cogo min na ka taxe n'u impôt k'o bin ka bɔ commerçant ka na n'a ye ni commerçant nana n'a ye u bɛ se ka ko exiger u kan n'u ye fɛn kɛ fɛn min man kan kɛ a kɛ i n'a fɔ boulangerie ta la ko ministre b'a k'u kana fara n'u y'a fara u bɛ taa da sogo e bɛ taa da sɔgɔ e ye dɔ fara dɔ sɔngɔ kan pour que e tɛ dɔ bɔ i ta sɔngɔ la e ye dɔ fara sɔngɔ kan e ko nin kana dɔ fara ta kan ayiwa a bɛ kɛ cogo di Ibrahima Diallo merci Kaba Mali ye transition damadɔ de kɛ ATT ka wagati aya ka wagati ani an filɛ wagati min na an filɛ wagati min na kɛrɛnkɛrɛnla n'an kumana ni transition kan Kaba ne bɛ se k'a fɔ Mali yɛrɛ transition ka wuli k'i jɔ sen kan ne ye min ye n bɛ k'o de fɔ dɛ mɔgɔ ko tɛ n ta ye dɛ n ye min ye n bɛ k'o de fɔ Kaba transition yɛrɛ baara daminɛ ka sen kan kalo 6 ne ma deli la n'a tɛmɛ n'o kan fɔlɔ kalo 6 an y'a tɔ kɛ jumɛn na non o ye ko wɛrɛ de ye o minnu taara parce que maliyɛnw bɛ min nɔfɛ mais sori olu tigi bɛ défend yan dɛ i y'u défend yan non ne ma mɔgɔ si défend ne ma mɔgɔ si défend Kaba an ye wagati min kɛ minnu taara i b'a fɔ k'an kun bɛ récréation de la transition ka sigi sen kan nin y'a kalo 6 ye baara min bɛ ka kɛ réduction de terrain de vie maa si tɛ se ka fɔ ko o tɛ fo n'i kɛra ɲɛfɛntɔ ye sinon an ɲɛ bɛ min na bi Mali kɔnɔ yan depuis Assimi ka sigi Assimi yɛrɛ ka Bamakɔ n'a tɛ ten kuma tɛ voyage ma le voyage d'un président Dieu seul sait combien de fois c'est coûteux allez Assimi ka Bamakɔ non dɔ bɔra o déplacement belebele bɔraw la o ye Assimi ta ye ministre la même chose bi n'i ye an ka voyage jateminɛ an ka gouvernement ka voyage belebele bɔra la cortège minnu n'an b'a ye voyage de bɛ wari ladon je vous en prie ni voyage de bɛ wari ladon ni jamana ka voyage dɔgɔyara dɔw ye san 7 kɛ voyage la qu'est-ce que ça servi pour le pays mais sori e kun b'olu défend non ne tɛ mɔgɔ défendre ne ma mɔgɔ i bɛ ka ne to yen ne kan ta fɔ sa e ma i bɛ ka défend a y'aw jɔ sori ka tila a y'aw jɔ sori ka tila pour que an ka bɔ nin donc réduction de terrain de vie bi alhamdulilayi an ka jamana marabagaw y'a dɔn k'a fɔ ka diɲɛ ta k'a kɛ yanka ye wɛnbɔya gɛlɛya a musaka ka bon belebele bɔr'o la Kaba transition min n'a bɛ senna bi subvention min kɛra sogoko la subvention min kɛra buru ni foroko la on a vu sori ka message je mets aw taara réunion min na u ye réunion min kɛ fɔra réunion min kɛ avec le ministère du commerce et de la concurrence a réunion la a fɔra misi kelen n'a bɛ faga boucher 900 de bɛ labila misi kelen donc en un mois le coût est revenu à l'État plus de 900 millions. Non, mais misi bɛ faga 900 bɛ di Kaba u bɛ tila tile 4 dɔrɔn u y'o de k'a la wari bɛ di subvention wari bɛ di mais foyi tɛ bɔ sogo la. mais an tɛ bouger o y'o la Mali tilala ka yira bɛɛ la sukaro farini tulu subvention tila nin bɛɛ lajɛlen la État ka tila k'a ka prix fixé k'a yira dans toutes les communes ka numéro di maa maa ye sukaro feere nin kɔfɛ a ye ni karisa wele nin moi je vais rebondir mais les Maliens ont refusé catégoriquement gɛlɛya yɛrɛ de ka di Maliens ye je vais rebondir il faut rebondir an ka taa Mamadou fan fɛ an ka bɔ kuma kɔnɔ comité de veille de bɛ yen DNCC la comité de veille de bɛ yen on a créé dans toutes les communes non ka numéro di bɛɛ ma mais non numéro ko tɛ o ne ko bɛ taa pour que a tɛ taa terrain kan pour que a tɛ terrain kan subvention dira hali ko subvention dira n'a ye wari di mɔgɔ ma i bɛ se k'a ka wari bɔ cogo di e t'a lakɔlɔsi Mamadou n'an ye calcul kɛ ne b'a ye fɔlɔ subvention bɛ di mɔgɔ ma 100 millions pour 4 jours gouvernement yɛrɛ ma kuma o la subvention bɛ di an bɛ ɲinɛ mun kɔ hali essence fana bɛ ka gɛlɛya donc subvention bɛ di gazitigiw ma d'ailleurs a layiduw taw ye fɔlɔ a tɛ sɔrɔ ala hɛrɛ la kelen o ye problème ye o ka dabila gouvernement waati min ni subvention kan ka wari kan ka sara hali ni dɔgɔkun de don u k'u gɛlɛya cogo bɛɛ kan u ka se k'o wari ɲini ka di o solution fɔlɔ ye filanan ni mun ti wasa kɛ misaliya la 900 misi kelen ni ye misi san ni misi kilo kɛra 200 ni misi kilo ma 200 kilos sɔrɔ misi kelen n'a kilo ma 200 mun kan ka kɛ pour être précis pour que an ka bɔ nin 900 olu de 900 munna u t'a kɛ 115 ye
jamanaden ko de don n'i ye wari don wari min bɛ sɔrɔ min bɛ na jamana kɔnɔ n'i y'o don jamanaden ka lafiya la mɔgɔ wɛrɛ ti wuli k'a fɔ ko a ye dɔ fara n ka sara kan a ye dɔ bɔ nin fɛn in na ne b'a ɲini u fɛ layidu kan bi u ni secteurs cɛ u k'o bɔ a sira ma ni secteur y'a jira k'a fɔ a bɛ ka subvention min di a ti wasa kɛ u ka dɔ fara a kan ayiwa lafiya bɛ sɔrɔ o dɔrɔn kelen ayiwa don nataw la an b'a dɔn k'a fɔ an bɛna kuma nin dossier tɔ kan non on n'est pas satisfait non an bɛ kuma kan an bɛna kuma kan caman fɔra jama ye faamu dɔɔni sɔrɔ a la an y'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun kelen in kɔnɔ mankan wulila min na o ye k'a fɔ alamisadon dugutigilakaw ani autorité coutumières caman ba tun taara premier ministre fɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔ min ye motikaw olu maa dɔw ko motikaw ka dugutigi don dɔw ko chef coutumier dɔ don ale kɔni ko lakanabaliya fansi tɛ Mopti kɔnɔna la ko tout va bien à Mopti au-delà de cɛkɔrɔba ye kuma min fɔ Mamutu e b'a analyser cogo di bon analyse de kan ka k'a la parce que mɔgɔw ye polémique kɛ parce que adamadenya ko ka gɛlɛn mɔgɔ filɛ kuma dɔ la kuma bɛ adamaden yɛrɛ dun bon sani cɛkɔrɔba ka bɔ surɔ ka yafa deli kɛ parce que il faut k'an k'o fɔ a ye bataki bɔ cɛkɔrɔba ye sɛbɛn dɔ bɔ ka yafa deli kɛ mais yafa deli a y'a kɛ a m'o yafa ɲini Moptikaw de fɛ donc hali n'o y'a sɔrɔ yafa in kun kan ka ɲini maliyɛn bɛɛ de fɛ parce que o yɔrɔ fana bɛ yen maliyɛn bɛɛ yɔrɔ ma bɔ yɔrɔ la o ni Mopti menacé la voilà ça veut dire que Mali fan bɛɛ de menacé len don mais parce que a bɛ Moptikaw de ka ci la donc a ye yafa deli olu fɛ donc moi je pense que o yɛrɛ bɛ nin kuma in ban quoi parce que jɔn n'i b'a dɔn k'i filila ka i ka fili reconnu ka tila ka yafa deli ne yɛrɛ bolo o bɛ kuma ban quoi sinon ne ka faamuya ye mun ye o de ye dɔrɔn kuma ye cɛkɔrɔba Malik au-delà nin cɛkɔrɔba in kelen an b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ nin reproche kɛ an ka laada ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ ko kuma o kuma min ka di État ye k'u b'o fɔ n'an ye nin cɛkɔrɔba in kelen ta mais kuma caman mɔgɔw b'o reproche kɛ Kaba je crois que nin kuma in a fɔli n'i y'a fɔ o b'a fɔ ko i ye ɲɛngo ye walima n'i y'a fɔ karisa juguya b'i la fanga o fɛn bɛ tɛmɛ an bɛ Ibrim Boubacar Keita i b'a ye k'a fɔ u bɛ u fara ɲɔgɔn kan an ka mɔgɔkɔrɔbaw don an ka bonya b'u yɔrɔ u bonya b'u an ka bonya b'u yɔrɔ en même temps kan k'u bonya fɛnɛ parce que mɔgɔ bonya taw don nka i b'a ye k'a fɔ souvent généralement n'u taara famaw ɲɛma mun ye kɔmɔgɔw ye kɔmɔgɔw bɛ degun min kɔnɔ u bɛ ɲinɛ a kɔ donc il faut k'o yɔrɔ ka f'u ɲɛna u ye nin kelen de fɔ Ibrim Boubacar Keita ye fo ka taa fɔ waati min na a taara o y'a sɔrɔ jamanakɔnɔdenw bɛ degun kɔnɔ k'a fɔ jamanakuntigi an b'i kɔ an b'i soutenir i bɛ ka jamana mara cogo min na taabolo ka ɲi mais i bɛ taa sɔrɔ jamanakɔnɔdenw bɛ souffrance kɔnɔna na a nana a ye kuma ta comme a y'a fɔ cogo min kuma y'a dun parce que quand tu dis Mopti va bien et Mopti va très bien c'est-à-dire se porte très bien il y a la sécurité à Mopti précisément donc n'i y'a o kumakan fɔ hali Mopti yɛrɛ gouverneur yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko qu'est-ce que ne bɛ hali Mopti gouverneur yɛrɛ bɛ se ka question poser a yɛrɛ est-ce que nin an kan bɛ Mopti kelen ma parce que ale yɛrɛ ka boli yɛrɛ wuli ka jɔ mais Mopti lakana bɛ se ka sabati cogoya min na i bɛ taa 18h mina se tɛ don Mopti o donc ni si à la sécurité a bɛ waati jan yɛrɛ bɔ i tɛ o tɛ kɛ en même temps Mopti kɔnɔ i tɛ se ka ba tigɛ ka taa fan dɔ fɛ o bɛ yen yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu assiégés don par les djihadistes par des terroristes ka se ka dugu kɛ maaw bɛ ka sa donc ne ko ko b'o la a bɛ kɛ c'est-à-dire a k'i n'a fɔ kuma y'a dun walima jamana ɲɛmaaw ɲɛkɔrɔ an sɔnna ale ta ma kuma y'a dun mais dorénavant mun don o de kosɔn ne bɛ to k'o fɔ kuma caman misala nin rencontre min filɛ nin c'est très bien mais moi je pense que c'est inutile à cette époque parce que c'est budgétivore si je dis c'est budgétivore ninnu fɛn fɛn nana u ka prise en charge de taara u logera yɔrɔ dɔ de la duguni duuru ma ka per diem duuru déjà que processus bɛ sen na ko conseil n'a don assise nationale kan ka kɛ o assise nationale la mun na ci kan tɛ taa dɔrɔn aw y'a fɔ assise organisé aw ka tilata ye jumɛn ye transition organiseli kan déjà ka assise bɛ k'aw bɛ tila ka na nin fɛnɛ kɛ aw ma budget fila di wa ninnu mun nalen filɛ o mana fo a dalu fana t'i bolo ko fɛn dir'u ma dɛ u bɛ se ka n'u yɛrɛ ka charge ou bien u ka fɛn ko budget la dɛ n'i y'a ye n y'a fɔ n y'a sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛɲini k'a dɔn ninnu fɛn fɛn nana o invitera cogo min na ka na u ka prise en charge de kɛra ka na Bamakɔ u fɛn fɛn nana Bamakɔ ayi mais a bɛ se ka kɛ u ka bulon bɛ wari min fara ɲɔgɔn kan kaba sabali sa ou bien kaba n'i y'a fɔ plateau kan tan n bɛ k'a fɔ ni n ka dalula de donc n tɛ k'a fɔ ten o ayiwa kuma mɔntɔn de b'o la an bɛ tila ka segin ka na autorité coutumière jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye u jɔyɔrɔ kan ka mun ye o de kosɔn a fɔra ko n'u ye jamana c'est-à-dire u bɛ taa kuma
duguladenw tɔgɔ la donc n'i bɛ taa kuma duguladenw tɔgɔ la bulon an b'a fɔ tɔgɔ bulon bɛ yen o mais cɛkɔrɔba olu de y'an kalan o la an ka cɛkɔrɔba o de kosɔn n ko an bonya c'est à dire u bonya b'an yɔrɔ parce que olu de y'an kalan o la ni ko bɛ yen a bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan k'u hakilina ɲininkali kɛ a bɛ ci dɔ maa dɔ da c'est comme ninnu nalen filɛ u kɛra duguladenw ka ciden de u bɛna ci de fɔ c'est comme Bandiagara ka représentant il a dit très clair dekun bɛ Bandiagara il a dit a y'a fɔ premier ministre anw kɔni bɛ jamana kɔnɔ tiɲɛ na transition bɛ suni nka ni dekun bɛ an ka jamana dunitigiw ko ka nin f'i ɲɛna nin bɛ ta c'est comme ça a kan ka kɛ ten nin anw tɛ k'a fɔ k'an bɛ conseil di parce que anw ka dɔgɔ conseil di la mais olu y'an kalan mun na cɛkɔrɔbaw y'an kalan mun na an b'o kelen na parce que kuma dɔ la i bɛ se ka kɛ i sera yɔrɔ la i bɛ ɲinɛ a kɔ i yɛrɛ ye mun fɔ donc ka se k'o ɲɛf'u ɲɛna cogo min na hakili ka jigin o la u y'an kalan mun na u k'o kelen kɛ toujours ka se k'u hakili to kɔmɔgɔw la kɔmɔgɔw bɛ degun min kɔnɔ k'o ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma parce que olu de bɛ se k'u ɲɛ jɔ ɲɛmɔgɔ ninnu ɲɛna ka tiɲɛ f'u ɲɛna parce que olu ye autorité coutumière ye Mariam au delà de cɛkɔrɔba ka kuma mɔgɔw bɛ reproche caman kɛ an ka laada ɲɛmɔgɔ ni cɛkɔrɔba ka kuma in bɛ ne hakili jigin o san na kɛɲɛbakaw ta la kɛɲɛbakaw bɔra yan don o dugusɛjɛ tiɲɛ don kɛɲɛba cɛkɔrɔba dɔ fana filɛ ko u bɛɛ bɛ IBK kɔ voilà o dugusɛjɛ kɛɲɛba tun bɛ nin ka na fara 2 ye plus de 3-4 000 personnes bɔra ka kɛɲɛba yɛrɛ minɛ ko ça va pas o ɲɔgɔn kelen de filɛ nin mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɛmɛ ni min nin sara ni min i nin ma tiɲɛ fɛ i bɛ jugu sara k'a f'i ɲɛna ne hakili la cɛkɔrɔba ko don an tɛ na a ka bilen kosɛbɛ mais u ka tiɲɛ fɔ denmisɛnnin ninnu ɲɛna transition mɔgɔ ninnu ɲɛna k'a fɔ hali Choguel ye ale dɔgɔma ɲɔgɔn ye u ka tiɲɛ fɔ u ɲɛna baara kan ka taa bolo min na ne tiɲɛ fɔra u b'u bila yɔrɔ dɔn mais kana fɔ ko tout va bien ko y a pas de l'insécurité à Mopti m'a fɔ ko cɛkɔrɔba filila dɔɔni mais comme a bɔra ka yafaw deli an bɛ nin kɛ ji bɔnni o de y'a Sori Ibrahim Diallo. D'accord. Moi je dirais tout simplement que pour la sécurité d'un pays rien n'est du tout quel que soit le montant musaka fɛn n'a ka kan ka don jamana ka hɛra jamana ka basigi n'o ka kan ka sɔrɔ cogo min na musaka fɛn o fɛn bɛ ban ma an jɛnna n'a ye a ka don a da fɛ foyi tɛ lakana bɔ an bɛ lakana jamana bɛ se k'a basigi cogo min na o fɛɛrɛw de bɛ ka tigɛ Mali ka kuma de jaabi ne ma Mali tɔgɔ fɔ dɛ celui qui se sent mauvais c'est moi ne question posée ne ka question bɛ jaabi ne ka question est min ye ne ka question est mais rencontre ça n'a rien à voir avec la sécurité non attendez voilà mais n ko mɔgɔw de welela kaba ne bɛ k'i ka question de jaabi o i m'a faamuya mais n'a ye mɔgɔw wele lakana ko kan ni cɛkɔrɔba ko lakana bɛ yen n bɛna le o parce que dɔ ko musaka dɔw donna la nafa t'o yɔrɔ la quoi n b'a fɛ an ka pan yɔrɔ kan quoi kaba n bɛna le i ma yɔrɔ min na n lamɛn ka ɲa jamana ka lakana musaka o musaka bɛ bɛn ma bi min ye bi ye an mali an pɛrɛlen bɛ ka bɔ an ka sujet kɔnɔ n tɛ bɔ sa kaba ala kama Sori ko sa vision la ko musaka tɛ mais ni n'aw musaka bɛ non parce que foyi tɛ se ka kɛ mais jamana ne rencontre yɛrɛ ni sécurité tɛ ɲɔgɔn sira la foyi tɛ se ka kɛ on parle de la vie chère parce que d'abord on arrive à dormir on arrive à ventiler pour quand même ka fɛn dɔw san kaba ne b'a fɛ ka min fɔ n'i ye cɛkɔrɔba yɛrɛ tɔgɔ welelen dama salle kɔnɔ hali n'i y'a taamatɔ lajɛ ka taa micro fan fɛ i b'a fɔ émotion de b'a kan bɛɛ b'a faamuya quoi min bɛ cɛkɔrɔba kan émotion b'an ka cɛkɔrɔba minɛ surtout chef coutumier voilà ça c'est ça veut dire sagesse voilà émotion tun bɛ cɛkɔrɔba kan kelen filanan wajibi don cɛkɔrɔba ka kuma tantɔ parce que c'est la première fois Premier ministre ka dugutigi wele Mali ko kuma la président ka je n'ai pas fini est-ce qu'on tila quoi je n'ai pas fini Premier ministre ka wele kɛ Mali région bɛɛ minnu tɛ tiɲɛ i k'olu fɔ ne bɛ salle kɔnɔ kaba ne bɛ salle kɔnɔ j'étais là-bas comme reporter je n'ai pas fini pour cɛ dɔ y'a fɔ ne wulila ka taa fɔ cɛ kulo kɔrɔ j'ai contesté c'est pas la première fois je ne suis pas d'accord c'est pas la première fois an b'o yɔrɔ bɔ a la je reviens pourquoi c'est la première fois n bɛ n ka yɔrɔ walala pour ka kan faamu Premier ministre ka wele o dugusɛjɛ président ka wele nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o ka kɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ mais n ko IBK ye fɛngɛw reçoit mais u nana directement de o hali Segu donc ne b'a fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ la hali n'a première fois tɛ cɛkɔrɔba tun bɛ émotion kɔnɔ je suis d'accord o k'a faamuya et le fait que a bɔra ka kɛ excuse présenter mɔgɔw la vraiment ne kɔni e yafara ne yafara je sais bien que malien bɛ yafara cɛkɔrɔba ma parce que message min n'a kan ka min fɔ a tununa message a bɔra kɔnɔ donc a ye message vrai de véhiculer a nakun yɛrɛ tɛ min ye donc le fait qu'il est revenu en arrière pour présenter des excuses o fana ye mɔgɔbaya ye o ye mɔgɔbaya yɔrɔ dɔ ye quoi mais pour la sécurité
Moi, je reviens encore là-dessus, rien du tout. Aïwa. Quel que soit le montant. Quel que soit le montant. Aïwa, ma conclusion est bien, kuma la, oye ka fo, c'est vrai que, chokoroba fila kuma la, wa, ka da jama kulo, ka motika o kulo, kan précisément, ka foko chokoroba yafa dele, aye patageti, wa mbadon, di kle kono feneni, abe songa, a message bla, radio ni fon na moti, beka yafa ama, a fila kuma ya dundoni, wa anga abla omina kono anya ka fo ni ndoko ku ngono minye Wagner ko kuma alno ya soro akum madaranga akera obie Ablaye Diop mi ni sanction ere bine da anga jamana kan ni mo ere pme ku ere ngi ko ministre des affaires étrangères ka betawa atetawa atara ere soro irisila ka ofe no wa ni Sergei Lavrov oluye conférence de presse ke nyongo fe conférence de presse mi se fe asegina Wagner ko kuma kan wa ya fo ka jeya ka foko faut ite Mali ni Wagner ni ɲɔgɔn cɛ ko anw bɛ baara kɛ ani État de ɲɔgɔn ko nin baara in kun tɛ dɔwɛrɛ Sori Ibrahim Diallo ko ka Mali tɔgɔ tiɲɛ ka Mali bila kɛnɛ na ka Mali kɛ kɔnɔni bɛɛ bɛ ji min yɔrɔ la fo kɔnɔni kelen Sori i bɛ Ablaye Diop ka bɔli analyser cogo di ka sɔrɔ k'a tun bɛ ka kunnafonidila dɔ de ka réponse di. Très bien, Koba. Ablaye Diop, il est ministre des Affaires étrangères du Mali. Oui. À travers Russie là. Parce que Russie ou ni Mali a jelen do tɛgɛ di ɲɔgɔn bɛ ani ɲɔgɔn cɛ. Siga t'a la. A eu rencontre fila de kɛ d'abord avec le président et avec la presse. Kunnafoni min ni ɲininkali min kɛra la. Kunnafonidila dɔ de ye ɲininkali kɛ la. Moi j'ai très bien compris Ablaye Diop. Mɔgɔ caman yɛrɛ fana y'a faamu. Fo ni min ta ye ko wɛrɛ ye. Pourquoi ko wɛrɛ? Un langage diplomatique en matière de relations internationales, en matière de diplomatie, en matière de secret défense, en matière de la sécurité kaba. Kuma min ni kunnafonidila tun b'a fɛ k'a mɛn Ablaye Diop la, c'est un diplomate rodé. A ma sɔrɔ a da, a tɛna sɔrɔ a da fɛnɛ. Mais une chose est claire, an kɔni an ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ Mali kɔnɔ, Irisiw bɛ an fɛ yan. O ye kelen ye. Je ne doute pas des propos du ministre Ablaye Diop, parce que c'est un diplomate. A fɔra yɔrɔ min na k'a fɔ ko signature tɛ Wagner ni Mali cɛ. A y'a fɔ yɔrɔ min, o y'a fɔ yɔrɔ ye. Même si Nguri bɛ kuma in na. Donc on pourrait avoir Ablaye Diop ye min fɔ o ye an gɛrɛna Mali marabaga caman na ka kunnafoni ni u bolo kɔrɔ kaba. A contrat signé la Wagner fɛ yan. A jɛlen don kaba. Président fɔlɔ min kun taara a tɔgɔ. Bandaw. Voilà, Bandaw min taara. I ɲinɛna Bandaw tɔgɔ kɔ. A y'o défend bɛɛ ɲɛna yan. A ye défend ko kuma in to yen sa. Président fɔlɔ min taara kaba. A jɛlen don papier dɔ signé na entre l'État malien et la Russie. Maintenant, Wagner, c'est des propos de secret défense qui ne méritent pas d'être dévoilés publiquement. Mariam. Wagner arrive en janvier. Mariam. Bon, Ablaye Diop ka conférence. Ne bɛ min fɛn na Ablaye Diop ye a y'i jɔ n ka la fɔ. A wulila en tant qu'État ka taa État dɔ nɔfɛ ka taa an ka lakana ko kuma fɔ. O fusara ni rumeur ye u bɛ na wa u tɛ na wa n'o kɛra Faransi bɛ bɔ k'a fɔ n'u nana an b'a dun tan an b'a bɔ tan a y'i ɲɛ tugu o bɛɛ kan a taara an ka lakanako kuma fɔ mais n'i ye Wagner yɛrɛ lajɛ a fɔ man di de dɔɔnin n'o tɛ Wagner ye armée russe den dɔ de ye o mais Wagner ka nali n'a ka nabaliya o tɛ problème ye bilen n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ de wulila a yɛrɛ ma ka taa entre ministre d'État ka taa an ka sécurité ko kuma fɔ ka tila k'a ɲini u fɛ à qui veut l'attendre an bɛ fɛ Russie ka na an dɛmɛ o ye pa dɔ ye. mais ɲininkali tun ye min ye k'a fɔra k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya bɛ aw ni Wagner ni ɲɔgɔn cɛ a ko k'o kuma tɛ tiɲɛ ye k'a sɔrɔ halisa o kuma dun bɛ senna o kuma nin y'o polémique bannen ye. nin y'o polémique il a levé tout équivoque an bɛna dɔn de sisan ne tiɲɛ don ou bien ne tiɲɛ tɛ parce que dɔw caman bɛ k'a fɔ ko Wagner bɛ an fɛ yan k'a mɛnna mais ne tɛ o jate ne bɛ a jate de parce que ne ka jamana ɲɛmɔgɔ don voilà ministre don n dalen don a la a y'a fɔ ko tiɲɛ tɛ donc ne bɛ to o kɔ fɔlɔ même si intérieurement en tant que journaliste j'ai d'autres informations qui font douter. Voilà. Très bien. Donc ne bi fɛn fila de da ɲɔgɔn kɔrɔ yan n'i ko Wagner ye armée russe ka fɛn dɔ ye axe d'intervention dɔ ye ou bien Vladimir Poutine yɛrɛ ta ye Wagner ye i t'a mɛn mɔgɔ si ta autorité russe la k'a fɔ ko oui ko tiɲɛ et de la même manière
n'i y'a mɛn Abdoulaye Diop ko contrat tɛ Wagner ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ da o fana la de la même sorte k'an isoler oui dénigrer ouais bon olu bɛɛ non a ye mot minnu utiliser moi je pense que ni mot ninnu kun fɔra ka kɔrɔ Choguel de la ka nin kuma ninnu fɔ i y'a faamuya parce que a ko de ko nin kuma ninnu mɛnna kunnafoni siraw kan ani mɔgɔ dɔw a ka di mɔgɔ minnu ye ka Mali bila Mali ka to a kelen na Mali ka se ka négliger jamanaw fɛ ko donc ko nin y'olu de ka kuma ye mais ale bɛ mun fɔ ko Wagner contrat ti ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ donc an b'o minɛ k'o kɛ kuma ye kuma min officiel voilà kuma très bien c'est officiel a bɔra mɔgɔ da fana qui est légal et légitime donc tout comme ni Irisiw ka autorité dɔ ko sisan ko Wagner ti Irisi ka foyi ye i y'a faamuya maintenant ne fɛ ka mun fɔ nin yɔrɔ in na mun kan ka faamuya o de ye jamanaden yɛrɛ ka da jamana ɲɛmɔgɔ la nin n'a ɲɔgɔn ninnu na quoi hali n'o y'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ de bɛ Mali la yan ou contrat wɛrɛ bɛ yen mun ti Wagner ye ni an ka autorité kumana ka dan nin yɔrɔ in na an kan ka t'u kɔ Mali an kan ka da o ma Kaba je crois que n b'a fɔ Sori ɲɛna Ngori tɛ ministre des affaires étrangères ka kuma na kana Ngori foyi dɔn a la Ngori cogo di k'a fɔ ko ministre des affaires étrangères ye nin fɔ ko Ngori b'a kuma na Ngori kisɛ kelen t'a la il a été très clair Wagner ko kuma in bɔra don min na a bɔra Faransi média dɔ de ka bɔlɔlɔ sanfɛ olu de y'a bila olu kɛlen k'a bila maa min bɔra ka se k'a ko tɔ sɛbɛntiya o kɛra an ka premier ministre ye Choguel ye premier ministre ka fɛn kɔfɛ Faransi ka ministre nana ka n ka ministre défense ɲininka yan a ko la ministre défense c'est très clair rumeur do a ma kɛ yan wa ka tila ko Sori n ka tila sa an b'o de ta o c'est ce qui est officiel au fait c'est ce qui est officiel an b'o de ta ministre des affaires étrangères ye mun fɔ kuma na nɔgɔ bɔra kuma na c'est officiel ni maa min ye dɔwɛrɛ ta i bɛ fɛn wɛrɛ ɲini na ayiwa a ko nous sommes un état souverain et an bɛ se ka taa gérer avec un autre état ka sɔrɔ an ma passer maa wɛrɛ fɛ c'est très clair en même temps kaba n bɛ fɛ ka mun fɔ Idrissa Sori n ka tila n bɛ fɛ ka mun fɔ ka fara nin kan o de fɛn min ye bibi na Mali bɛ danku mun kan an ka sabali quoi déjà que non oui an ka sabali non an ka sabali mun na k'a fɔ oui Irisi bɛ an fɛ yan Irisi bɛ an fɛ nin bɛ an fɛ ça nous apporte à quoi déjà que Abdoulaye Diop ye mun fɔ a ye kuma min fɔ kumaba de don koyi k'a isoler dénigrement do Mali ma ka Mali tɔ donc an bɛɛ kan ka contribuer sisan k'o yɔrɔ bɔ yen voilà dutu bɔ yen de kaba déjà que ninnu bɛ ka dutu imagine u bɛ k'a ɲini k'an isoler an yɛrɛ fana bɛ k'a dutu kaba article wɛrɛ bɔra Mali tɔgɔ fɔlen kunun kɔrɔ après Abdoulaye Diop ka conférence de presse kɔfɛ article wɛrɛ bɔra fɔ tuguni ka tila ka kuma ka dutu dɔ kuma ka se ka Mali isoler ka se k'a bila ka sakara dɔ kɔnɔ o k'u sago ye mais pourquoi an bɛ foli badi kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli belebele badi ka taa kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ Fatumata Ana Jakite fo ale kun sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Gabon ma jamukan ye kanubagaba dɔ a bɛ an fɛ yan nɔ Badiala Keita Madame Cissé Ami Baba Cissé muso don a fana ye jamukan ye kanubagaba ye an bɛ a fo Alimami Sangata yan fo ORTM na Yusuf Kampo an b'u fo Mohamed Karambe Orange Mali an bɛ a fo Bamusa Jogolojo ne yɛrɛ kɔrɔkɛ don jamukan ye kanubagaba don Bamusa Sissoko Jogolojo an bɛ a fo 50 le combattant n dɔgɔkɛ don a fana bɛ arapo émission kɛ jamukan in ka d'a ye Musa Kamara yan fo Kidalikaw fɛ yen nɔ ale bɛ baara kɛ yen nɔ an bɛ a fo k'a walimadɔ jamukan in kanubagaba don Mama Deno Segukaw fɛ yen nɔ Taher Traoré ale fana bɛ fo ɲɔnɔ kɔlɔn kɔnɔ o fana ye jamukan in kanubagaba ye Diallo MSF Médecins Sans Frontières an bɛ a fo an b'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Bintu Napo ale tun bɛ sɔn na arajo fan fɛ min ye Ousmane Togo ale bɛ réalisation na Dramane Kone Dak Junior ale bɛ régie d'antenne na Dawuda Ndaw bɛ yan nɔ bi protection civile an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ ni jamukan kelen in kɛnɛ kan an ka maa welew gɛn Mamutu Tangara ka bɔ le dénonciateur Malik Konate ka bɔ Hɔrɔn TV la Sori Ibrahim Diallo Renouveau FM Mariam Kone ka bɔ Info Matin na ne ye Isa Kaba Sidibe ne y'a lase aw ma ladiriya kɔnɔna la aw k'an bɛn